ji yɛlɛma cogo man kan nin suguya la a sɔrɔli kun ka gɛlɛn kosɛbɛ nin dugu in na baw jiko gɛlɛya kun b'u kan kosɛbɛ. An bɛ Sɛmɛrɛsɔgu dugu kɔnɔna na Koro mara la musolaka dɔw kɔni nisɔndiyalen olu kɔni bɛ ka taa ji ɲini na cɛ dɔw fana sigilen don tuguna kɔrɔla la u bɛ k'u ka te min baw u ka fɔla sato kura o kɔni sɔrɔla. Nka yanni sato kun ka na jiko gɛlɛya kun bɛ cogo di yen dugu in na Umu Pujugu ale ye Gado Muse a bɛ dɔɔni f'an ye. Fɔlɔ a kun ma nɔgɔ an bolo dɛ. Fɔlɔ an kun bɛ sɛgɛn jiko la yɛrɛ yɛrɛ dɛ. N'an taara fɔ an bɛ tile yen nɔ an ka baara bɛɛ bɛ tiɲɛ u bolo. Bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ ko ni jiko gɛlɛya nana a gɛlɛya fanba o bɛ tali kɛ musolakaw de kan baw dɔw kun bɛ taa kɛrɛfɛ duguw la walasa u bɛ se ka t'u magoɲɛ ji sɔrɔ cogo min na a dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ se ka dɔgɔkun 2 kɛ u t'u ka finiw ko k'a sababu kɛ ji ntanya ye. Madina Pujugu ale fana ye Gado Muso ye a bɛ dɔɔni f'an ye. Jiko problem ba de b'an ka dugu la yan nɔ. Dugu dɔ kun b'an ka kɛrɛfɛ an ka di bɛɛ bɛ bɔ yen nɔ. Wa fana an ka mɔgɔw bɛ taa ji ta barikɔn na de ka na. O ji in fana n'o nana ka fɔ ji nana k'i b'i mago ɲɛ o tɛ dɛ show de bɛ kɛ k'a tilan tilan aw ni ɲɔgɔn cɛ pour que an ka se k'an ka balo dilan n'a ye. Ka fɔ k'i b'i ka fini ko ou bien k'i b'i ko k'a jɛ o kuma kɔni tɛ yen nɔ. Dugutigi n'a ka kɔnsew ka fara duguden tɔw kan u bɛɛ lajɛlen de y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ maa kelen k'u ka boliboliw kɛ ka damakasiliw ale ni deliw kɛ cogo min na ji sanuma o bɛ se ka na nin dugu in kɔnɔna na musolakaw olu bɛ se ka lafiya cogo min na. VOA Banbara kɔni kɛlen ka nin kunnafoni sɔrɔ u ka gɛlɛyaw kan a y'a sen fa ka taa dugu la a bɛ kalo 7 bɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ walasa a bɛ se k'u ka gɛlɛyaw dɔn. Gɛlɛyaw kɔni dɔnnen kɔfɛ a carila k'a yira diɲɛmaw la k'a fɔ ko jiko gɛlɛya o bɛ Sɛmɛrɛsɔgukaw kan wa o de kɛra sababu ye sato o sɔrɔla bi. Dawuda Pujugu ale bɛ dɔɔni f'an ye a kow kan an k'ale lamɛn. An ye VOA Afrique mɛn tɔgɔ la telew la minnu bɛ interview kɛ. Bon an y'a ye jiko gɛlɛya b'an na kosɛbɛ an ka musow bɛ sɛgɛn na an ka tobiliw tuma dɔw la tobili tɛ se ka kɛ fo seli fana tɛ parce que jiko ala ni jiko gɛlɛya sababu. Mais an ye VOA Afrique tɔgɔ mɛn an y'u wele ala n'u sababu u nana interview kɛ u ye interview kɛ u taara n'o ye u y'u ka sababu fɛ an ye ji sɔrɔ bi. Basori Sila ale kɔni kɛlen ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin don a y'a kanu ne ka ji di Sɛmɛrɛsɔgukaw ma. Burama Pujugu ale ye Sɛmɛrɛsɔgu dugutigi ye an k'ale lamɛn. Jiko kun ka gɛlɛn an ka dugu in na kosɛbɛ musolakaw de kun bɛ a sɛgɛn kɛ nka bi an bɛ se k'a fɔ nɔgɔya caman nana. Sɛmɛrɛsɔgu duguden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ VOA mɔgɔw fo minnu kɛra sababu ye ka na an ka gɛlɛyaw ta ne k'a cari diɲɛmaw bɛɛ lajɛlen k'a ye. An bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin sato dibaga fana ma n'o ye Basori Sila ye. Sato kura kɔni sɔrɔlen kɔfɛ VOA Banbara y'a kanu ka segin ka na ko kura ye Sɛmɛrɛsɔgu dugu kɔnɔna na an selen yen an y'a sɔrɔ tɛgɛrɛ tilon ale ni nisɔndiya o de bɛ dugu kɔnɔnaw na. I n'a fɔ musolakaw b'a ɲɛf'an ye cogo min na Umu Pujugu an k'ale lamɛn. An bɛ radio so mɔgɔw fo bi bi in na jiko gɛlɛya min kun b'an na o ta ka bɔra an ka dugu la. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na nisɔndiya ni tulonkɛ o kɔni seginna ka na Sɛmɛrɛsɔgu dugu kɔnɔna na. VOA Banbara fana kalikan de musow bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo cogo ka se ka wuli ka se olu dɔw ma walasa musolakaw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Tijani Wederawogo Sɛmɛrɛsɔgu dugu kɔnɔna na Koro mara la VOA Banbara o tɔgɔ la.